Bisimilahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa salim. Alhamdulillahi Seko Amadu Sidibe Baninko Amadu Sugunga ni maalifinya tɛnɛ diɲɛ sababu ye. Ala ye fɛn o fɛn da, a ye sababu dilan a la. Ala ka danni kɔnɔ, a ye fɛn o fɛn jɔ, o jɔlen bɛ ko dɔ kɛ. A ye fɛn o fɛn da, o dalen bɛ ko dɔ kɛ. A ye fɛn o fɛn sigi, wa o sigilen bɛ ko dɔ kɛ. Fɛn o fɛn dulola, a dulolen bɛ fɛn dɔ kɛ. Ala ye diɲɛ da nin cogo in na, wa diɲɛ ye nafa ye. Jiri minnu jɔlen filɛ, Ala y'a bɛɛ lajɛlen da, wa a bɛɛ jɔkun b'a bɛɛ lajɛlen la. N'i ye min dalen ye don min, dakun fana b'o la. Kullu man alayha fan, bari Ala ko ko jɔfɛnw bɛ da. Ni jiri jɔlen dara, o kana bala i la. Ni maa jɔlen dara fana, o kana bala i la. Fɛn bɛɛ bɛ ban. Ala ye danni kɛ fɛn minnu na, bani hadama don, bani hadamaden ani jinɛw, ka se danfɛn tɔ minnu bɛ dugukolo sanfɛ. O tuma na, Ala y'o bɛɛ lajɛlen da. Mɛ kiyama kiti kun ye maa minnu yɛrɛ ye fɛn minnu nɔfɛ ko ye sa, o de ye jinɛ ani hadamaden. O de kama Ala b'i kanto ko sanafurugu lakum ayuha sakalani. A ko belebele fila jugement de b'aw dala dɛrɛ, jinɛ ni hadamaden ko don. O tuma na, diɲɛnatigɛ kɔnɔ, Ala ye danni kɛ. I ɲɛ bɛ anw bani hadamaden minnu na, n'i ye jinɛw tila k'u tila tilayɔrɔ 10, o tilayɔrɔ tannan k'a tila tilayɔrɔ 10, kelen pe i bɛ taa sɔrɔ, kelen pe o b'a sɔrɔ o ka ca ni anw bani hadamaden bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. Jinɛw bɛɛ tilalen ka kɛ tilayɔrɔ 10 dugukolo sanfɛ ani ji jukɔrɔ ani sanfɛ, i b'a sɔrɔ tilayɔrɔ tannan kelen pe, o de ka ca ni bani hadamaden bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. O la tuguni, i ɲɛ b'o la cogo min, n'i y'anw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, adamaden bɛɛ ani jinɛw, an faralen ɲɔgɔn kan, mɛlɛkɛw tilalen tilayɔrɔ 10, o tannan kelen pe, i bɛ taa sɔrɔ o kelen ka ca ka tɛmɛ bani hadamaden ni jinɛ kan. O tuma na, Ala ye dali kɛ nin cogo in na, a kana k'i ɲɛna ko danfɛn bɛɛ lajɛlen ye bani hadamaden ni jinɛ ye, wa fɛn wɛrɛw bɛ Ala bolo minnu ka bon anw ye. Mɛlɛkɛ minnu bɛ sankolo la, olu bɛ awa tawafu min kɛ, awa misiri dɔ bɛ sankolo la, a bɛ fɔ o de ma ko bayituli mamuru. O da tigɛlen bɛ k'a bila alikama da la. Alikama sanfɛ da bɛ yɔrɔ min na, kabakolo fara 17, wa i y'a faamu, kabakolo fara 7 yɔrɔ la, bayituli mamuru b'o yɔrɔ la, a da tigɛ bɛ k'a bila alikama sanfɛla yɔrɔ cewu. Mɛlɛkɛw bɛ tawafu kɛ. Jiburula yɛlɛla tuma min na ani Ala kira, Jiburula Mikayilu, a ye buraku ta ani Ala kira yɛlɛla. U sera o yɔrɔ in na, n'o ye bayituli mamuru yɔrɔ ye. U y'a sɔrɔ dugu jɛ o jɛ, mɛlɛkɛ 70,000 bɛna don da in fɛ ka bɔ da dɔ in fɛ yanni diɲɛ wuli fɛ. Olu tɛ segin bilen. A bɛɛ lajɛlen bɛ ka min fɔ: la ilaha illallah muhammadu rasulullah, la ilaha illallah muhammadu rasulullah. U b'o de tawafu ka don bayitul mamuru don da fɛ ni ka taa bɔ a kɔrɔnfɛ da fɛ sani diɲɛ wuli fɛ, u tɛ segin. Jiburula ye ɲininkali kɛra Ala kira fɛ, a ko: Jiburula, nin ye so jumɛn ye? Mɛlɛkɛ Jiburula ko a ma, a ko: Ala kira, n'i ma yan dɔn, a bɛ fɔ yan ne ma ko bayituli mamuru. O bayituli mamuru min filɛ, kabini Ala ye diɲɛ da, kabini Ala ye dugukolo da, kabakolo fara 7 da, ka dugukolo fara 7 da, kabini Ala y'o kɛ, dugu jɛ o jɛ, mɛlɛkɛ 70,000 bɛna don tilebin fɛ da fɛ, u bɛ taa bɔ kɔrɔn fɛ. Olu tɛ segin bilen yanni diɲɛ wuli don cɛ. A ko a b'o cogo la diɲɛ don o don. O tuma danni kɔnɔna na, Ala ye dali kɛ mɛlɛkɛw la k'u wasa, k'u cɛya ka tɛmɛ bani hadamaden ni jinɛ faralen ɲɔgɔn kan. An di mɛlɛkɛw b'u cɛyara. O bɛɛ lajɛlen la, n'i ye danfɛnw fara ɲɔgɔn kan, minnu ye jinɛw ye ani hadamadenw, danfɛn kuru minnu bɛ dugukolo sanfɛ, n'o ye dandanfɛnw ni fɛn ɲɛnama tɔw ye, olu ka ca ka tɛmɛ jinɛ ni hadamaden kan. O tuma na sisan, o danfɛnw filɛ, olu ni jinɛw ani hadamadenw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. I bɛ ji kɔnɔla lajɛ, ji kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen ka ca ka tɛmɛ kelen ka fɛnw kan. Ala ye dali kɛ nin cogo la. O tuma dugukolo dalen don ɲɔgɔn fɛ marataba, i b'a fɔ sankanso bi cogo min na. Dugukolo ye etazi etazi ye. Anw bɛ dugukolo min kan, o dugukolo in sigi bɛ min kan, o ye ji ye. Wa dugukolo wɛrɛ b'o jukɔrɔ. O ni dɔ in cɛ, o ye san 5 miliyɔn taama ye. Dugukolo wɛrɛ min b'o jukɔrɔ, o sigilen bɛ min kan, a bɛ fɔ o de ma ko sala. Dugukolo wɛrɛ min b'o jukɔrɔ, o sigilen bɛ min kan, o ye fiɲɛ ye. Dugukolo wɛrɛ min b'o jukɔrɔ, o sigilen bɛ min kan, o ye hijabu ye. Min b'o duguma, o sigilen bɛ nɔɔrɔ kan. Nɔɔrɔ dan bɛ sala kan, dibi kan, dibi dan bɛ fiɲɛ kan. O tuma foyi tɛ o duguma, adamaden ka dɔnni dara o yɔrɔ ma. O tuma nin bɛɛ lajɛlen de bɛ Ala bolo. Nin dugukolo in gulon bɛ yɔrɔ a bɛ komi a balonama de don, a yɔrɔ minɛnen don Ala ka masaya bolo, jili jalali wali kiramu. O tuma na sa, ni maa min kɛra adamaden ye diɲɛ kɔnɔ, Ala ye dɔnni de da ka nafa bonya dɔnni na kosɛbɛ. Ni maa min tugura dɔnnibaw la, n'Ala m'i kɛ dɔnnibaa ye, Ala na foni d'i ma. Ala k'o la, dɔnni bɛɛ lajɛlen rɔ marahaba ye jumɛn ye? Min ka bon n'a bɛɛ ye, o de ye jaalili malayikatu rusulani awli jini hati. Ala bɛ mɛlɛkɛw bila ka taa don a ka maa ɲumanw kan ka fɛn f'u ɲɛna. O mɛlɛkɛw marataba ka bon ɲɔgɔn ye cogo min na, maaw yɛrɛ marataba ka bon ɲɔgɔn ye. Ala b'a fɔ masina wa sulasa wa ruba yazidu fi khalqi man yasha inna allaha ala kulli shay'in kadirun. Ɔ mɛlɛkɛ minnu bɛ ci maaw ma, dɔw ye kaman fila fila, o kɔfɛ kaman saba bɛ dɔw la, o kɔfɛ kaman naani bɛ mɛlɛkɛ dɔw la. O kɔfɛ Ala ko k'ale ye dali ji da a ka mɛlɛkɛw dacogo rɔ ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan. Ale Ala min ye sebaa ye a ka danfɛn bɛɛ kan. Dɔnni tɛ maa la, fɛɛrɛ tɛ maa bolo. Dɔnni ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ta ye. Bari Ala k'o la, a ko ma yafitahilahi mina nasi mina rahimata fala mumsika la wa ma yumsiki fala mursila lahu min badihi wa huwa al-azizu al-hakim. Ala k'o la, a ko ni Ala ele Ala n'a y'i da k'i sɔn kɛnɛya la, k'i sɔn bonya la, k'i sɔn dawula la, ka fanga d'i ma, k'i kɛ nafolotigi ye, k'i garijɛgɛ bonya, ko n'ale y'o kɛ jɔn o jɔn ye ɲɛnamaya kɔnɔ, ko maa wɛrɛ tɛ se k'o bɔsi i la ale Ala ka se kɔfɛ. O k'o la sa, nka ni n ye maa min jɛ nin bɛɛ la, k'i kɛ fantan ye, k'i lafu, k'i lagosi, a ko ne Ala kɔfɛ maa si tɛ se ka bonya d'i ma. A mɛ Ala ko a di u ni a si tɛ bila komi a ye n wele a hamiw la, a kɔnɔgankow la, a miirikow la, nafolo ni gɛrɛsɛgɛ ni bonya la, a ye ɲini o la, n b'a di aw ma. Ni maa minnu ma sɔn ka wele, saya de kuli jahannama dakirina, a k'u na don tasuma rɔ k'a sɔrɔ se t'u ye. Ala min y'o fɔ, fatabarakallahu, masa bonyana, a ka hɛrɛ ka ca, yajuli jalali mali ikiramu, ale de ye masa kɔrɔtalen ani tando ka kan. O Ala in y'o de fɔ, tawili lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru. Ale ye masa ye sa, masa min ni hɛrɛ cɛrilen caman tigi don, o ka nɔgɔ a bolo kojugu. O Ala in k'o la sa, man kana yuridu lizata falilahi lizatu jami'an. A Ala ko sa, a ye fɛnw ɲini Ala la dɛ, a y'a ɲini ne Ala la. Fɛn bɛɛ lajɛlen tigi ye ne Ala ye. N'i bɛ fɛn o fɛn ɲini, a ɲini fɛn b'o d'i ma, kabini kalan na, kabi kɔrɔta, kabi bonya, a ko a bɛɛ tigi ye ne Ala ye. Ala ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ bani hadamadenw ye. Ni maa min dara dɔnni la, i y'o k'i yɛrɛ la. O tuma an bɛ jama fo, jamakulu min bɛ nɛti sanfɛ, n'o ye TikTok ye, ka taa bila awa YouTube la, ka taa bila hali haja Facebook yɛrɛw la. Anw t'u dɔn, nka an y'u mankutuw mɛn denmisɛnw da kɔnɔ. A u ko sɛgɛnw b'a kɔnɔ. Ala k'an lafiya, Ala k'an lafiya. Kunko minnu b'a la, jama ɲɔgɔnnajɛyɔrɔ, i b'a sɔrɔ bɔnɛw b'a la, nka hɛrɛw b'a la. Ala ka hɛrɛw de k'a la. A ye fɛn ɲumanw bila, o b'a nafa. O tuma na, nin ye Seko Amadu Sidibe de ye, Baninko Amadu. Dugukolo sanfɛla ani sankolo sanfɛla, Ala y'a da k'a nɔrɔ k'a sabati. Maa minnu bɛ wolo don minnu na, minnu bɛ wolo lɛri minnu na, Ala y'u da k'o sabati. Maa kelen dɔw bɛ yen, o bɛ bange su minnu na, den o den mana bange o su, o den kelen kelen si tɛ yen k'a si bɛ tɛmɛ san 40 kan. O den bɛɛ bɛ fatu k'a tɔ to kelen ye. O mɔgɔw bɛɛ, o ye masakɛ dɔw ye, se bɛ maa minnu ye kosɛbɛ. N'a ni den minnu jɛra ka wolo su kelen, a den min mana se san 40, o bɛ fatu. Ala b'o dacogoya in de kɛ. O ye tɔgɔtigiba dɔw de ye, u bɛ dugukolo sanfɛ. O tuma na, diɲɛ yɛrɛ kow ye dakan de ye ani ɲɛɲini. Ni maa min ma kɛ dakantigi ye, n'i y'i ka ko ɲɛɲini, i b'a ɲɛ sɔrɔ. Maa wolodon minnu filɛ nin ye, a jurukun talen bɛ ka bɔ fɔ nabi ɲumanw na, ani awa sayibaw, ani awa masakɛw, a talen b'olu de la. Maa minnu filɛ n'u bɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ, i b'a sɔrɔ maa ye sigiyɔrɔma 7 ye, komi dɔgɔkun tile 7 bɛ cogo min na, adamaden bɛ nin cogo in na. O dɔgɔkun tile 7 filɛ, don dɔw bɛ sina b'u la. N'i y'a lajɛ, mɔgɔ ni muso ni cɛ min kan ka furu kɛ, o ye donw de ye, olu kan ka choisi. I y'a lajɛ sisan, alamisa ye fiɲɛ don ye, ntɛnɛn ye tasuma ye. Ni alamisa den ni ntɛnɛn don jɛra ka furu ɲɔgɔn ma, i b'a dɔn u minnu bolo don ko kɔrɔ taw, o b'i dilan. N'u y'u ka saraka bɔ, a bɛ laban hɛrɛ ma. O tuma la sa, a lajɛ tarata don, n'i y'o lajɛ, o de ye ji don ye, sɛnɛ don don, dugukolo don don, nafolotigiw ka don, o de ye tarata fana ye. O kɔrɔ t'a yira k'a fɔ ko nafolo tɛ don tɔ ninnu na. Ha ka ja Ala ye don o don na, bonya ni kɔrɔta dɔ b'a kɔnɔ, dɔ de ka bon dɔ ye. Tarata don filɛ, ni maa min b'i bonsi ji k'i kun digi, i kɛra muso ye wali k'i kun di, n'i kɛra cɛ ye, i k'a kɛ tarata, i ti sa sɛgɛn rɔ fiyewu fo Ala k'i kɛ nafolotigi dɔ ye. O ye awa hɛrɛ dɔ ye k'a di Ala ka jɔnw ma. O tuma na sa, o tarata don min filɛ, ji don don. N'i kɛra tarata den ye, n'i b'a fɛ ka muso furu, a ka ja i kan ka muso furu don min na, o de ka kan ka taa bɛn don min ma. Tarata den kan ka muso furu min ye jumaden ye, n'i y'o furu pati, o ye ko in ɲalen ye. Tarata ye ji ye, juma ye donba ye, o de ye dugukolo yɛrɛ fɛnfɛlen ye, dugukolo fɛrɛnfɛli. Jumasi b'o la fana, o ye tarata den sina yɛrɛ ye, jumasi don. N'i ye jumasi lajɛ, Ala ko kuranɛ kɔnɔ, kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma. Ala ko kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi sitati ni yawmi. A ko sankolo ni dugukolo, ne y'o da, fɛn min b'a ni ɲɔgɔn cɛ, k'a bɛɛ lajɛlen dilan ka bɛn tile 6 ma. A ko o tuma na sa, o daminɛna don min, o ye jumasi ye. Dugukolo firi ka girin kosɛbɛ. Ni maa min kɛra sɛnɛkɛla ye, dugukolo, awa dugukolo kan, i ka baara siman feere, bɔgɔ feere ani nɛgɛw, jumasidenw ka teli ka kɛ o maaw de ye kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. O tuma jumasi den ni tarata den, n'olu ye ɲɔgɔn furu, baara ɲɛna. O tuma jumaden n'o ni tarata den, olu ye ɲɔgɔn furu, baara fana ɲɛna. O tuma samedi den ani araba den, n'olu ye ɲɔgɔn furu, baara ɲɛna. Alamisa den ni ntɛnɛn den ye furu ɲɔgɔn ye. O tuma na sisan, don ninnu bɛ nin cogo la. Araba den, i y'o lajɛ, araba den ani awa samedi den, olu fana, olu ye ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn ye komi tarata den bɛ cogo min na ani jumasi den ani juma. O tuma na kow bɛ nin cogo in na ka taa. Ni maa min b'a ka fini ko, ni sɛgɛn b'i la, n'i y'a i ka fini ko alamisa ni juma, i b'a ye i ka fantanya b'i ban. Saraka bɔ don, o de ye alamisa ye. Saraka a tɔgɔ ye di, dugawu kɛ don ye alamisa ye, saraka bɔ don, o ye juma de ye. Ni maa min y'i ka dugawu kɛ alamisa, a b'i jaabi kosɛbɛ. N'i ye saraka bɔ juma, o fana b'i jaabi. A t'a yira ko don tɔw saraka ti minɛ, mɛ waatiw de b'a la. N'i bɛ saraka bɔ alamisa, k'a daminɛ sɔgɔma ka taa bila 13 heures piri ani seli fana, n'o ye 14 heures ye, n'o sera kaban, o y'o dugawu jaabi, o y'o datugulen ye. Ni maa min bɛ dɔnni dɔn, o y'o bonda tugulen ye. Alamisa saraka bɔ a n'a dugawu kɛ k'a daminɛ sɔgɔma ka taa bila 14 heures la, ni maa o maa y'o kɛ i kɛci ye, i ka dugawu bɛɛ lajɛlen b'i minɛ. Maa minnu bɛ walaka seli, i bɛ wurudiliw kɛ, n'i y'a kɛ sɔgɔma alamisa ka taa bila 14 heures la, Ala b'i kɛ baana ye. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, minnu ka teli ka maa gɛrɛ gɛrɛsɛgɛ la ani nafolo la, n bɛna o yɔrɔ dɔw jira. Gɛrɛsɛgɛ ani nafolo, minnu bɛ maa gɛrɛ o la, o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Ala ɲɛsiranɲɛ. A filanan ye jumɛn ye? N'o ye awa sigifaru, n'a bɛ fɔ o ma ko safurulayi fɔ. Maa min bɛ to k'o wurudi siɲɛ 35, asafurula, asafurula, siɲɛ 35, o bɛ maa sɔn gɛrɛsɛgɛ la. Awɔ, Ala o kɔfɛ tugun, Ala ye min fɔ, a ko yusɔli ala nabi yusilihi yugini. A ko ni maa min sɔlila Ala kira kan, a b'i sɔn k'i kɛ baana ye, k'i kɛ nafolotigi ye. Ala ɲɛsiranɲɛ b'o cogo la. O tuma na, ni maa min siranna Ala ye, Ala na bɔda d'i ma, a na gɛrɛsɛgɛ d'i ma, a t'o di maa tɔw ma. O tuma na sisan, nafolo yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw de ye ninnu ye. Ni maa min bɛ to ka wurudili kɛ, hala hala yuhi, hala hala yuhi, hala hala yuhi, i bɛ to k'a wurudi siɲɛ 35. N'i sera o ma, i b'i ka laɲini fɔ Ala ye k'o mun ɲɛ la, i bɛ tila k'a wurudi tugun. N'i ye awa siɲɛ 30 sigiyɔrɔma saba, o tɛ 90 ye. N'i y'o sɔrɔ a la, i b'i hami bɛɛ yira Ala la. N'o kɛra, Ala na bɔda d'i ma min ka bon kosɛbɛ. Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu k'a fo k'a barika da. Asura tile fɔlɔ tun ye bi ye, Ala y'o nɔgɔya, an b'a tile filanan su rɔ. Asalamu aleykum, ajuruka alallah.